E de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Mali kunnafoni jabaran na jabaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo y'an fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ sanga an'a ka wagati aw de b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale lajɛ Mali kunnafoni jabarani a sanfɛ an ka bɔlɔlɔ Facebook o fana sanfɛ an b'aw fo la danti foli min na an ka kunnafoniw bɛ kɛ direct la Facebook ale fana kan aw bɛ se ka an ka kunnafoniw ni ka olu fana lajɛ ka aw to aw sigiyɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye alamisa ye novembre kalo tile 17 san 2022 kunnafoni ale waati selen de a y'aw bisimila kunnafoni daminɛla bi an ka ministre ɲɛma n'o ye colonel Abdoulaye Maiga ye kunu novembre kalo tile 16 san 2022 Mauritaniens ka lasigiden min bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la n'o ye son excellence Amadou Ould Amadou ye a ye a bisimila ni maa ba 2 kɔni ka kuma ɲɔgɔnya o bolila fɛn min kan o de ye Mali ni Mauritanie ka bolodi ɲɔgɔn ma o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na Mauritaniens ka lasigiden ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka baara ale bɛna lakuraya Mali ani Mauritanie ɲɔgɔn cɛ cɛmancɛ fanga o kɔnɔna la yan a tilala ko kura tugun k'a fɔ ko donna natɔ la Nouakchottokaw fɛ yen fɛn min ye Mali ani Mauritanie olu bɛna kolonso ɲɔgɔn na walasa ka se ka bolo ni ɲɔgɔn ma ni ka ale tɔ sinsin an bɛ to an ka ministre ɲɛma ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ kunu novembre kalo tile 16 kelen na a ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Nations Unies ale ka fanfɛla o la ni ale ɲɛma ye Ba Keita ye colonel Abdoulaye Maiga a y'a laɲini ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in fɛ ko u kɔni kana ni sɛbɛnfura min bɛ u ka baara ɲɛdɔn ni ka o yira jamana marabagaw olu ka bolo o kan a tilala k'a yira ka fɔ tuguni ko baara ɲɛdɔn min bɛ u la u ka o baara ɲɛdɔn ni ka o yira wa jamana kɔni labɛnnen don ka se ka u dɛmɛ u ka baara o kɔnɔna la fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka an ka kanko ni ka olu don bala an ka kan 13 de bɛ yen nɔ minnu ni o bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔna la ka se ka o kanw ni ka olu don bala bi novembre kalo tile 17 san 2022 dena filakɔrɔ o kɔnɔna la maaba caman olu farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka an ka jamana ale kanko ni ka o don da la walasa aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ o kunnafoniyaw kɔnɔ san b'a laɲini fɛ aw ni an ka jɛ ka kunnafoniya tɔw ni ka olu lajɛ ɲɔgɔn lajɛ in ye nisɔndiya ɲɔgɔn lajɛba de ka sababu kɛ fasokanw ka liti kɛ walasa fasokanw ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ a daminɛna an b'a san bi caman de la Mali kɔnɔ bi an balima denafila mɔgɔw fɛ ni dɔw b'a fɔ ma ko baliku ka fara ngo mɔgɔw ka bɛɛ b'a kɛlɛ i ta fan nka ka bɛn avant projet min n'o bɔra o ye an bɛɛ lajɛlen jɔrɔ o jɔrɔna ko de y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka an dama kasi an ka jamana marabagaw la a n'a setigiw la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka yɛlɛma kɛ nin na walasa an ka fasokanw bɛ kɛ jamana kunnasigikanw ye an ka faso kan 13 bɛɛ an kan b'a bɛɛ de ma a kɛcogo dɔnni b'an na a fɛɛrɛ bɛ an kɔnɔ
a musaka fana bɛ se ka sɔrɔ cogo minnu na o fɛɛrɛw bɛɛ bɛ an kɔnɔ bawo ale ti dɔ fara baara kan o contraire la a bɛ dɔ bɔ a la de bon la an ka laɲini o de an ka kanw ka kɛ jamana marakanw ye ka kunnasigiya an faso kɔnɔ. Senga na kokura an ka kunnafoniya olu kɔnɔna la an bɔle faba kɔnɔna la no an bɛ taga yorosokaw olu fe no coronavirus boloci ta ko durunan baaraw kɔn daminɛla yoroso kɛnɛyasow kɔnɔna la kabi novembre kalo tile 14 tɛmɛnen a yirala ka fɔ ko ni boloci kɔni ɲɛsinnen bɛ denmisɛn minnu si bɛ t'i jɔ san 12 ka taa se san 18 o ma olu kɔni bɛna coronavirus boloci fura min sɔrɔ sa o de ye Pfizer o ye u ka kɛnɛyaso ɲɛma ale ni kunnafoni ni ka di a ka fɔla ko ni coronavirus boloci ta ko durunan baaraw kɔni bɛna to sen na fo tile 10 o kɔnɔna la a baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnna u ka kɛnɛyaso ɲɛmayaso fɛ ani UNICEF ka bolo di ɲɔgɔn ma. An bɛ taa Gawo deerɛn dɔ ale kɔni de su yera du dɔ da la novembre kalo tile 15 tɛmɛnen na a kɛra sigida min na sa o de Gadiya ye Gadiya ale bɛ Gawo serebolomaw ka fɔla ko ni deerɛnin yɛrɛ kɔni su o de tun bɛ manaforoko finma o kɔnɔna la u kɛlen ka protection civile ma olu wele sa u kɔni nana ka na den su ta ni ka taga ni a ye nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka den yɛrɛ ba ni ka ale dɔn. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la u ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ u ka bolimafɛn boli koɲɛw olu kɔni ma ale kɔni gɛnna ka bɔ a jɔyɔrɔ o la ani a jɛɲɔgɔn 7 o bɔɲɔgɔn a yirala ka fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni sen bɛ jamana ka nafolo o yurukuyurukuli la u ka tɔnbolomaw kɔni ye u wele ɲini ka ɲininkali burusa misɛn ka o tengu la. An bɛ taga Algérie jamana o kɔnɔna la u ka kɛyɛrɛso jabaranin dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Ajawa TV kɔni u ka jamana marabagaw ye ale datugu pepepe novembre kalo tile 14 tɛmɛnen na ka sababuya kɛ k'u kɔni ye ja dɔ bɔ u ka jabaraso la ja min ni an'u ka diinɛ tɛ taa ani u ka tabiya fana tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni dabanan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni ka da kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de ye tun ye ni tunga lafiya an ka kunnafoni jukɔrɔma dondo b'a ye ale de ye tunga lafiya min ni ale kɔni hamina tɛ fosi ye ka se ka tunganange olu lafiya soko la wa halisa u bɛ ka u jɛniyɔrɔ ni ka o fi ka sababuya kɛ hectare 3 o de bɛ u bolo banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ min ni a terrain kelenkelen bɛɛ lajɛlen o ye titre foncier de ye titre foncier minnu don sa a sɔngɔ ye sɛbɛn wari $400 ani 500 n'i b'a fɛ i sen ka ye ni hectare 3 in terrain o la sa i tɛ la joona i ka se ka tunga lafiya ma i k'u wele k'i tɔgɔ sɛbɛn ale terrain ko la ni 4,500,000 b'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka o sara n'o fana t'i bolo i bɛ se k'a sara dɔɔni fo ka taa fɔ ko a banna kalo kalo i bɛ euro wari 572 ni ka o de bɔ o bɛ sɛbɛn wari 75 ani dɔrɔmɛ 40 de ma o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya ma o ta kɔni ye sɔngɔ damatɛmɛ diya o de don wa u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ seere boloma ale fɛ yen nɔ n'an k'o ma ko notaire ni n'u ye baara daminɛ wagati min na sa n'u ka baara ale bɛ taa mara notaire de fɛ yen nɔ n'o ye sɛbɛn fura ye fo ka taa fɔ ko contrat banna aw ni ɲɔgɔn cɛ ni terrain taara ka ban wagati min na sa an bɛ sɔrɔ ka na an da don so jɔli ko o la o fana ka nɔgɔn ni a bɛɛ lajɛlen tunga lafiya e nana tungaranke olu lafiyali de kama aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.